Ni ye koba fɔlɔ ye kabini a jagoya binkani lagɛri bilala Ukraine jamana kan waati min na. Belarusi n'o ye Moscou jɛɲɔgɔn jamana ye a jira k'a fɔ ko olu ye S-300 sanfɛ kɛlɛkɛ gɛlɛn dɔw gosi ka bɔ Ukraine jamana kan u ka jamana sanfɛ. Ukraine jamana sɔrɔdasi ɲɛma Valeri Zaluzny ale ye a jira k'a fɔ ko u ye dankarili kɛ Rusi jamana kan gɛlɛn kɔgɔlen 54 ɲɔgɔnna la u ka 69 jatew fililen kan Ukraine alamisadon na. Ko nga k'u ye jateminɛliw kɛ ka dankarili kɛ yɔrɔ minnu na k'olu kɛra kasara belebeleba kuraw ye tuguni kuran dili siraw kan yɔrɔ minnu tun fɛgɛyara kosɛbɛ ka ban ka da kalo 3 kɔtigɛ gosili kan. Kuran tigɛlen don yɔrɔ caman na bi alamisa in na Ukraine jamana kɔnɔna na k'a sɔrɔ Ukraine jamanaden miliyɔn bayiri ka caman be kuranko gɛlɛya ji ani chauffage ko gɛlɛyaw kɔnɔna na ka ban kabini dɔgɔkun caman ani bicɛla la ni nɛnɛba lahaw la waati in kɔnɔna na. Gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnen belebeleba tun be bi alamisa in na 9h waati la jamana kɔgɔduyan fanfɛla la ka taa Odessa dugu ani Kiev n'o ye jamana faaba kɔnɔna ye. German Galuchenko énergie ministre ka laseliw la Facebook bɔlɔlɔ siraw fɛ. Rusi jamana kan bi alamisa la sanfɛ lakana avion ye drone dɔ gosi Angel base militaire kan ka taa kilo 500 ani Ukraine dancɛcɛ fagalijugu binkani gɛlɛnba kɛra yɔrɔ minnu na n'a tun fɔra ko Ukraine sɔrɔdasiw nɔ bɛ a la kabini tɛnɛndon na. Bɛn ni basigi ladilani kuma o tɛ yen fɔlɔ. Ukraine y'a yira k'a fɔ ko Rusi jamanaw u ka sɔrɔdasiw labɔ olu ka dugukolo kan. Fɛn min ye Moscou ye ale y'a jira k'a fɔ ko Kiev ka jɛ u ka marayɔrɔ 4 ɲɔgɔnna kɔ k'u to olu bolola la. Kremlin bɛ kan ka yɔrɔ minnu kɛ u ta ye kabini septembre kalo tɛmɛnen ninnu na ka fara Crimée kan u ye yɔrɔ minnu minɛ san 2014 waati la.